aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. En Balma, on est connu Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni Malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu. Ko kadaka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni Malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singadi de ko agence bekelme ki ka daele ka Malien kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koso nemia leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka barata buli dia toko sebon ikatake nintu ye kuna fuliye ayo kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala na ka maka fo commission ala ka fa me ko nyumandi amma assalamu alaikum la sharika lak dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Festival Grillade de volaille ne y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeons kulokulobaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la
aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma festival Grillade de Volaille. Ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76. Pilakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye.
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye novembre kalo tile 28 san 2025 Mali kɔnɔna na an bɛ taa premier ministre fɛ yen lasigiden minnu nana u caman tɛmɛna ale fɛ yen kunungo. Senegal ta bɛ o la, Ngilɛw ta bɛ a la ka taa se Allemagne ta ma. Ale ni jamana min bɛ n'o ye Laginɛ Conakry ye Falaye. Premier ministre olu bɛɛ lajɛlen bisimila. Premier ministre kunungo Falaye a ka baara cayara dɛ. A tilara ka taa siyama la nka yan'o cɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna kow la kɔlɔsi a y'o fana baara kɛ. Kɛnɛyako ta fanfɛla la sa ka se ka maaw dɛmɛ se tɛ maa minnu ye olu fana tɔgɔladon baaraw o fana kɛra an na taa dɔ fɔ o fana na Falaye. Tajiko kuma an tɛ se ka taa k'ale to an bɛ dɔ fɔ ale fana na bi sɔgɔmada in na min ye kɔkan kibaruyaw ye e ko cɛ ma dugu bila an balimakɛ kɛ. Falaye n'i ye coup d'état k'i yɛrɛ la kɔni i b'a ko n'u tɛ la bon Falaye depuis nin daminɛna i ye CEDEAO kumakan mɛn wa? I ye Union africaine c'est à dire nin y'u yɛrɛ ka ko kɛlen de ye foyi tɛ fɔ nin na nin ka ɲi nin bɛnnen don nin ye sariya yɛrɛ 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 a bɛ komi ni terroriste ye Mali sɔrɔdasiw faga o ka ɲi nka ni Mali sɔrɔdasiw sera olu ma u b'a fɔ ko droit de l'homme tiɲɛ tɛ ko ninnu na o. Sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ka kɛ ni aw sigiyɔrɔw ye. Bi juma in an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka timiko ɲuman di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Jaba Sidibe k'an b'a fɔ ale bɛ salilakaw ka sigi la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Yaya fo fana k'a fana fɔ a n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugukaw fɛ yen. Falaye président kun bɛ Kulukoro ka bi dɛ emiya bɔ ko 47nan o baaraw fana kan ka kɛ tile kɔnɔna na n'an ye min sɔrɔ la n'o da maaw tulo kan nin y'an donkan ye.
Falai Usmanu Sumano Bamako jelikuntigi kundo ala ka hinɛ la sɔrɔsi kɔrɔ fana kundo ale de ko ngalon fana ba ko tɔgɔ de ko jitoya ni nata an bɔra ka baara mun kɛ sisan Falai n'a ma ban n'a ko bɛ senna an bɛ ka ɲɔgɔn fo dɛ an bɛ ka fɔ ɲɔgɔn ma ko merci ko ça s'est bien passé Falai ko in ma kɛ gansan na o n t'a dɔn ni hakili b'a la don min na cour suprême na yan Asimi nana a segilen ka bɔ yen de Falai a segintɔ a ye aran ye a ye maaw jɔ cogo ye tile bilen kɔrɔla la Falai a ye dɔgɔkun 3 di gouvernement ma ko aran k'a ka tunu Falai an ka kuma de don ɲɛmaa tɛ se ka kɛ biro kɔnɔ maa ye ni degun bɛ maaw kan minisiri dɔw taara lɛrɛgutigɛ ka a yɔrɔ la ka taa jani dɔw ta ka taa maaw labɔ k'a sɔrɔ a ma foyi bɔ tajiko gɛlɛya la o fura ye mun ye o ma s'a ma o Falai tiɲɛ don baara min kɛra maaw ni foli ka k'a la Falai tiɲɛ don jamanadenw ye maagwan kɛ baara in kɔnɔna na tiɲɛ don opérateur dɔw n'o ye tajifeerela dɔw ye u y'u tile u ye laadiriya baara kɛ Falai pompisi dɔw ye baara k'a la kosɛbɛ jamana yɛrɛ douane mɔgɔw ale ni OMAPU maaw n'o ye Gurojali ka yɔrɔ ye Falai bɛɛ y'i se kɛ nka min b'a duguma an ka to k'a ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na tuma dɔw la ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye a tɛ foyi tiɲɛ Falai waati laban in na Musa Galabu bɔra k'a jira k'a fɔ ko min ye jamana kɔnɔna na ko taji min bɛ ka don sisan k'o ka ca ni min bɛ ka don waati min na gɛlɛya kun tɛ yen Falai douane directeur ale bɔra ka na o sɛbɛntiya 1,117,000 litiri ko o de donna Mali kɔnɔ kɛmɛ sarada la a bɛ taa bɛn 46 ma Falai ala dɔgɔmanda ye o ye k'a sɔrɔ kɔrɔlen min ye 80,000 taji olu mago bɛ o de bɛ fɔ olu ɲɛna douane kɔnɔna na Falai 1,117,000 ani 80,000 min bɛ fɔ douane kɔnɔna na Falai n'i ye majɛ ta k'a lajɛ 37,000 litiri o de tununna Falai komi e ni ne si tɛ tubabukan mɛn kosɛbɛ ten n bɛna fɔ kan surunna i ka se k'a faamu jateden min bɛ yen n'o bɛ bɛɛ bolo bi octobre kalo n t'a dɔn ni hakili bɛ septembre kalo la 22 kalo e ye maa jɔlen arana citerne tajiko la Bamakɔ yan 22 kalo bɛɛ i ye maa ye ka jɔ yan k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya bɛ y'a ye yan i b'a dɔn litiri joli tun bɛ don o la 445,000 o de tun bɛ don o waati a jate minɛ han 445,000 de tun bɛ don o waati Falai maa tun tɛ jɔ arana maa tɛ tile kɔrɔ nka 66,000 donna octobre kɔnɔ Falai aran jɔra o kuma taji tun bɛ ka taa min an ko ka baara kɛ ka baara la kɔlɔsi Falai ɲɛmaaw kan ka sɔn min ma Falai mun bɛ bila mun na i ka wuli ka o baara kɛ taji sanubɔyɔrɔ dɔw y'a jira an na k'a fɔ k'u ye litiri sa 400, 600 maaw bolo juraw bolo taji feerelaw bolo o sen tɛ Falai anw ka bidon feerelaw an ka jagominɛn feerelaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ taji bɔ min munna bi mɔgɔ dɔw sigilen don k'a fɔ ko taji b'u bolo k'u bɛna wantɛrɛ o nana cogo di jɔnni y'a d'u ma gouvernement de kan ka bɔ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la Falai tiɲɛ don mɔgɔw ye maagwan kɛ wulikajɔ kɛra baarakɛyɔrɔ caman na mɔgɔw y'u se kɛ nka tiɲɛ na an ka ko dɔw jateminɛ jamana ka se ka kɛ Falai k'a den dɔw bila olu ka t'u ni di a mɔbilibolila a sɔrɔdasi a duguden gansanw olu dɔw ni ka to o la olu ka sa fo premier ministre yɛrɛ ko ko taji min filɛ an bolo nin k'an joli don Falai dɔw kana o kɛ tɔnɔmada ye Bamakɔ kɔnɔna na yan k'a dɔw ka sow ma ban hali bi a dɔw tun ye layidu ta mɔgɔw ye k'u bɛna kɛ fɛn ye a dɔw kɛlen don ka taa kamanagan sigi bi Falai o bɛ se ka to yen cogo di jamana kɔnɔ ɲɛmaaw kan ka o de ɲini ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la
litiri miliyɔn 45 ani 46 fala ye o cɛ ka jan baara in halisa gouvernement k'i ɲɛsin yɔrɔ in ma fala ye taji doni n'a bɔli a bɛ min don jamana kun nafolo la douane directeur y'a fɔ nin waati laban in na k'a bɛna na caya n'an y'a ta k'a don sɛbɛla ka baara kɛ n'a ye minnu bila nka fala i b'a dɔn min b'an ka ko gɛlɛya ne bilalen don ko ne k'e siribe nka e bɛ to ka ne sɔn a ka gɛlɛ dɛ maa caman bɛ panpan na ko ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ b'u bolo fala u tɛ se k'u ɲɛ jɔ jura ninnu na dɛ an k'o fana fɔ koyi u b'a caman dɔn u ye min kɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen ɲɔgɔn fɛ yan o de la fɔ ko maa kuraw kana ka se ka baara kɛ jamana ka lafiya fala ye perezida i ni ka premier ministre aw bɛ sɛgɛn min na a y'a fɔ a ye maa minnu bila baarakɛda minnu na ka fɛn minnu kalifa u la u k'a sɛgɛsɛgɛ fala ye hali citerne yɛrɛ bɔlen o bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ cogo di maninkala sira kan sa citerne joli joli yera maninkala sira kan citerne joli joli yera kita sira in kan ye citerne joli joli taara yɛrɛ sɔrɔ burusi kɔnɔnaw la citerne joli joli taara jɔ dudaw la a ko kɛra cogo di kiiri jumɛn kɛr'u la jangini jumɛn taara ka da mɔgɔw kan a la fala ye maa minnu tun bɛ nin baara in kunna kabini ko daminɛ fo ka na se bi ma u ye mun de kɛ n ko ɲɛmɔgɔ dɔ yɛrɛ bɔra tele la fala ye k'a jira k'a fɔ ko gouvernement k'i jɔ a jɔyɔrɔ e yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ ye e k'an ka baara ɲɛnabɔ e ko ko gouvernement k'a jɔ a jɔyɔrɔ o tuma mun bɛ ka yurugu e ka baarakɛyɔrɔ la o taara min kɛ e to yen a sera sisan u ka se ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ fala ye tajiko gɛlɛya in a ka nɔgɔn a ka gɛlɛ maa ka juru bɛ maa min na i t'o bila u ka taa juru wɛrɛ kani dɛ maaw ɲɛ ti malo maa min ma maa min bɛ bɛɛ ta minɛ fala ye jitɔya ni nata bɛ maa min na maa tɛ se k'o bila k'o ka ko ɲɛnabɔ dɛ ne ma min faamu nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra fala ye waati min na gouvernement mɔgɔw yɛrɛ jiginna kare kɔnɔnaw la ka taa tiɲɛ lajɛ anw ye min fɔli kɛ yan u yɛrɛ ka taa u ɲɛ d'a kan o de la u ye ko caman faamu fala ye degun caman yera baara in na dɛ n t'a dɔn ni hakili b'a la yɔrɔ fɔlɔ min bɛ yen k'a jenina o ye dɔ ka du ye bamakɔ kɔnɔna na yan taji marali y'o jeni yɔrɔ filanan min n'an bɔra o kalama o ye puwanzekaw fɛ yen fala ye yɔrɔba sabanan min n'an bɔra o kalama o ye kafo jiginɛ ye ACI kɔnɔna na ani o don ko sangaw fɛ yen a yɔrɔmisɛnnin tɔw ka ca min kɛra du kɔnɔnaw la o kɔlɔlɔw ka ca kosɛbɛ mun kimɛli bɛ se ka kɛ o la jateminɛ jumɛn bɛ se ka kɛ o la maliyɛnw yɛrɛ k'u hakili sigi ni tajiko gɛlɛyara u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ye fɛɛrɛ tigɛ fala ye fɛn kelen bɛ yen an k'o kuma fɔ bi tuguni an y'a fɔ waati in daminɛ na n'o y'a sɔrɔ san kɔnɔ tile kɔnɔ kalo kɔnɔ mali bɛ taji min baara bɛ kɛ taji min na maliyɛnw mago bɛ taji min na n'olu dɔɔnin don fala ye marayɔrɔ fana ka sigi sen kan an ye jamana ye an tɛ kwaji jamana ye ko min tɛmɛnen filɛ nin ye kɔsɔn in na i y'a ye k'a fɔ ko jamana ye 20 min fara ɲɔgɔn kan miliyari 6 min dira énergie ma fala ye k'u ka taji bondo marayɔrɔ dilan u yɛrɛ ye a kɔnɔna na o baaraw bɛna kɛ cogo di jamana yɛrɛ bɛna jumɛn dilan a yɛrɛ ye sabula dɔ baara kun banna ka bɛn ni san 2020 ye o baara kɛra maa minnu fɛ olu y'o ban pewu a tɔ kun tora dɔrɔn yamaruya ka di u k'a baara daminɛ segu tun b'a la gawo tun b'a la bamako tun b'a la kayi tun b'a la fala ye a yɔrɔw bɛɛ dan kun tigɛra k'a fɛn a tɔ kun tora ka musaka bɔ k'a di miliyɔn 300 ani kɔ don fala ye o ko bɛ cogo di bi nka an bɛ nin bɛɛ la n'an ye taji sɔrɔ an ka doni minnu fana tonnen filɛ nin ye senegalikaw fɛ yen fala ye o bɛna cogo di sira yɛrɛ de tɛ yen hali ni sɔrɔdasiw ye yɔrɔ lakana sira de tɛ yen fala ye o don ko n ye kuma dɔ fɔ n bɛ segin a kan mali gouvernement u k'u sɛbɛ don lakɔlɔsili ma fala ye u k'u sɛbɛ don baara ma u ka mɔgɔw bɔ biro kɔnɔ baara sigili jan ninnu na fala ye don o don tubabukan fɔ marché nana an ye nin di nin ma an ye nin kɛ tan hali directeur tɛ bɔ ka kare kɔnɔnaw lajɛ an ka bɔ olu la ministre tɛ bɔ ka mɔgɔw lajɛ an ka bɔ olu la fala ye mali kɔnɔ bi fɛn bɛ yen min bɛ se ka wari ladon mali mago tɛ se hali wari wɛrɛ ma k'a bɛ gidɔrɔn dilan o y'an ka péage ye nka fala ye péage minnu na fana i bɛ taa sɔrɔ bɔbɛrɛkɛnin dalen don ani barikoni o péage ko tɛ dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye koyi ne yɛrɛ bɛ fɛn dɔw ye mali kɔnɔ tuma dɔ la i b'a fɔ ko minnu yɛrɛ bɛ ko ninnu dɔw ɲɛmaya kunna fala u ɲɛ t'a la kuwa bamako donda o péage
tiɲɛ la bɔbɛrɛkɛnin ni barikoni man ka bila ye nɛgɛninjani min b'u bolo o fana karikarile de don maa dɔ de bɛ an ka sabali falaye n'i ye péage sigi a k'a ɲɛ ka ɲɛ 40 ma ne hakili b'a la Sanakɔrɔba péage dayɛlɛ waati a y'a sɔrɔ Ahmed Jan Semega de tun bɛ ministère la miliyari 14 falaye u y'o de sɔrɔ san kelen kɔnɔna na parce que Semega tun bɛ taa su o su a tun bɛ taa dɔgɔkun o dɔgɔkun a kun jan bɛ a ko la président ko k'a k'a kɔlɔsi ani Kati ta in falaye mun nana kɛ min na Semega famana yɔrɔ ma u ye a masima yɔrɔ in min b'a kɛ a bɛ wuli ta a bɛ jigin u y'o kari ka bɔ a la ko n'olu taara so wa hali yɔrɔ kelen min ta bɛ ka marché bi o ye aéroport ye wa hali o yɛrɛ kuma la u b'a fɔ k'a bɛ panne na fana Mali donda bɔra sa Laginɛ ka na i bɛna don Mali faaba kɔnɔ falaye bɔbɛrɛkɛnin de bilalen ni ani barikoni dɔ ko k'o ta ka bɔ sira la Mali yɛrɛ ɲɛda bɛ dɔn cogo di Mali ye dugubaw bɛ dɔn cogo di i t'o o ye ka bɔ Bamakɔ yan ka Segu sira minɛ falaye i tɛ péage yɔrɔ si ye min bɛ mɔgɔ ɲɛfa k'i donna jamana sɛbɛlama kɔnɔ ni Kulukɔrɔta in bɔra a la k'a sɔrɔ o bonya min filɛ nin ye falaye o ye dɔw ta camancɛ dɔrɔn de ye n tɛna dugu tɔgɔ fɔ nka dugu dɔw bɛ yen n'i sera olu péage la i yɛrɛ b'a dɔn vraiment i sera péage la wa péage wari falaye ni ɲɛmaaw b'a fɛ ka lafiya ni maaw b'a baarakɛyɔrɔ la ye falaye minnu b'a dɔn k'a dɔnkala kari u ka baara don nka u t'i lamɛn dɛ syndicat de fana wulilen don olu nɔfɛ su ni tile k'olu tɔgɔ tiɲɛ k'olu mangoya k'a sɔrɔ fɛn min bɛ don n'i bɛ fɛ ka camion da dɔn i bɛ fɛ ka mobili da dɔn i bɛ fɛ ka fɛn fɛn da dɔn péage mɔgɔw ɲininka u b'a f'i ye tike joli bɛ na sɔgɔma tike joli bɛ to yen tile fɛ an bɛ joli don an jufa kɔnɔ maa joli bɛ tɛmɛ fu joli ma bɛ ko 100 t'a bolo minnu bɛ 2000 bɔ falaye nin bɛɛ jate i ka nin bɛɛ jate minɛ wa nin bɛɛ kɔfɛ miliyari bɛ se ka sɔrɔ a la fana kuma tɛ sisan hali n'anw dara Segu sisan ka segin ka tila ka k'an bɛ taa Segu an b'a sara Segu Kɔnɔbugukaw fɛ an b'a sara n'an sera Bamakɔ Kasila an b'a sara n'an seginna tuguni k'an bɛ taa hali Cila Fana ka na tuguni an b'a sara falaye taa ni ka segin o segin hali Kulukoro sira la i b'a sara siɲɛ hakɛ o hakɛ n'i tɛmɛna o wari bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo di k'o tɛ se ka kɛ ka baara dɔ kɛ a bɛ ka minɛ cogo la fɔlɔ wa min bilalen don a kunna a bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ wa baarakɛlaw kɛlen don k'a to a k'a ka se k'a ka baara kɛ wa anw minnu ye fonctionnaire kangaranw ye an kɛlen don k'u to yen u ka se k'u ka fɛnw kɛ wa falaye n ko nin bɛɛ de bɛ yen président to ka jigin carré kɔnɔ falaye to ka jigin i kana i k'an ye i ye baaraw kalifa mɔgɔ min na i ka to ka u layɛ premier ministre a ye to ka jigin bɔlɔn kɔnɔ a ye taa yaala jamana kɔnɔ a ye taa kiirisow la a ye taa dɔgɔtɔrɔsow la a ye taa mɔgɔw magoɲɛyɔrɔw la a ye jigin a ka malidenw lajɛ aw ka ministre a y'a f'u ɲɛna u ka jigin u ka baara kɛ fɛn dɔ bɛ se ka fɔ i ɲɛna premier ministre taalen o don ko falaye douane na anw bɛ mun fɔ maa y'a fɔ a ye n k'an yɛrɛ de y'a fɔ a ye Basira ka kuma ninnu premier ministre bɛ to a ka bureau kɔnɔ kɔmi Basira taa réunion na o ale bɛ ye de nka degun b'ale de kan ale de bolo bɛ papiyew la o bɛ se ka dɔn cogo di an kɔni b'a fɛ ka min faamu o ye fɔlɔ jamana kɔnɔ ni ko o ko kɛra an kana da tɛgɛrɛ fɔ ma a ɲɛna il faut féliciter les opérateurs u ye baara kɛ ka ɲɛ bɛɛ y'i jeniyɔrɔ fin maliyɛnw muɲuna u sabalila o t'i labɔli kɛ jamana n'i bɛ fɛ ka jɔ tiɲɛ don nin kɛra nka nin fana ma bɛn kɛmɛ sarada la jamana jɛra 25 de kɔ carburant donni na sa falaye 25% des droits de douane o taji kana fana o ka taa feere aw yɛrɛ sigilen ɲɛna escorte b'a la mɔgɔw kɛlen don ka bila aw yɛrɛ ko k'a tracer bɛɛ u y'a détracer aw yɛrɛ ɲɛna falaye o tuma mun bɛ yen litiri 445 gɛlɛya tun tɛ yen 66 falaye gɛlɛya bɛ yen taji tɛ ka sɔrɔ maaw ye sira ka tile ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ a yɛrɛ ko yɛrɛ juguya yɔrɔ n ko sɔrɔdasiw yɛrɛ tun y'u ta kɛ taji ye an tun tɛ se k'a sɔrɔ olu bolo a daminɛ na yɛrɛ olu ye min fɔ olu de ye bidɔnko ɲɛ yira an bɛɛ la o sɔrɔdasi dɔw k'a daminɛ segukaw fɛ yen ka na Bamakɔ yan ni yɛrɛ n'u kun bɛnna tɛlɛ nin bɛɛ kan ka timɛ de siɲɛ wɛrɛ ni nin ɲɔgɔnna nana a bɛ kɛ cogo di
gouvernement bɛ kɔn ka ɲɛfɛla ta k'a yira mɔgɔw la karisa aw a ye to kan kɔnɔ ni tajiko ɲɛnabɔra tuma bɛ kɛ ni maa minɛna fala ye ɲangini de ta anw fɛ yan kuwa sinon ɲɛmaa fɛn fɛn yera nin ko in na a bɛɛ ka sɛgɛsɛgɛ min bɛ du jɔ la o min ye layidu ta maaw ye o yɔrɔ anw kɔni anw kɔni budɔn minɛn feerelaw kɔni bɔ a la anw da ti on sɔn pas beaucoup a to ne yɛrɛ filɛ an bolo a tɛ ka sa tuguni yɛrɛ sinon fala ne yɛrɛ ma foyi de faamu ni ne ye fɛn fɛn daminɛ mɔgɔw bɛ don a la mɛ u bɛ tila ka ɲɛ sɔrɔ ka ne to ne m'o de faamu quoi munna ne tɛ ɲɛ sɔrɔ an kan ka o de ɲininkali kɛ kojugu maa karamɔgɔ de don o tɛ gansan ye o kɔrɔ ko minnu kɛra a kɔnɔ n'olu ɲɛna i b'olu lajɛ minnu ma bɛn i b'olu lajɛ nin ye cadeau ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a di son excellence le général d'armée Asimi ma fala ye a kelen n bɛ nin cadeau in d'a ma ko ne kumakan don ka bɔ jani kɔnɔna na aw bɛɛ lajɛlen ala ka juma timɛ ko ɲuman d'a ma lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye anw fana ka ligne rouge o ye faso maliba armée fala ye wolomasiri tabaw u bɛ baara belebele la Sikaso n'a marabolo n'a tɛnkundugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye armée nin tile laban in na fala ye u wulen no k'u jɔ fɛngolokaw fɛ yen Mandela n'o ye dugunincinin dɔ ye Bamancɔlen Jugawale Kabaw y'a ye k'a fɔ ko u y'o kunkuru kɛ u dagayɔrɔ ye u bɛ waleya cɛjugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin maaw ma dugudenw kumana ka welewelemadaw kɛ ka ciw bila ka taa nin kungokolon fandanbada ye armée jiginna ka duguma ani sanfɛ Bamancɔlen Jugawale Kaba fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen halaki u ka tajiw u ka motow u ka maramafɛnw u ye duuru don fiɲɛ na ka taa k'a bɛɛ lajɛlen yarilen to fala ye min ye armée ye a ka cɛden minnu bɛ duguma ka taa se fo ni Côte d'Ivoire dancɛ la u y'a bɛɛ lajɛlen salo ka na se fo Luluni yan fanfɛla la ka tila k'a ta o jɔjan fɛ tuguni ka taa ni Burkina fancɛla fala ye min ye armée ye marafatigi kɔni n'u ni bɛnna ye fɛn fila de da ka di la i bɛ marafa da u k'i minɛ walima i ka kɛ bugurimugu ye duguladenw k'a ma fala ye ko ni nin kun kɛra a mɛnna taji kun tɛ attaqué kuma tɛ k'a fɔ ko maa ka taa bin maa ka citerne kan bi olu yɛrɛ nimisi diya ko jugu sugu minnu sigira hali kununko alamisa tuguni min ye luluninkaw ye u sera k'u ka sugu sigi ala ni armée ka lakana ni basigi ni lafiya duguden minnu bɛ luluni n'a lamini na fala a bɛɛ lajɛlen ko tare bi baaraw bɛ se ka kɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye bamacɛwalekɛbaw ye n'olu kun ni duguden dɔw kun bɛnna ɲɔgɔn fɛ sa a yera k'a fɔ k'olu kɔni bɛ ka duuru don fiɲɛ na fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ fɛnkolo ni Mandela ka taa se min ye finibugukaw fɛ yen bamacɛwalekɛba 15 de su yira a yɛrɛkɛlen u ka kɛlɛkɛminɛw n'u ka marafaw n'u ka motow olu fana kun fililen n'o ye baara in daminɛna kunun siniko nɛgɛ kanɲɛ 4 n'o ye 4 heures du matin sanfɛ ani duguma fo ka taa se 6 heures ma armée bɛ bunteli la cogo min a bɛ bunteli la ka taa ten yaasa ka se ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka Bamancɔlen ni Jugawale Kaba n'olu ko k'olu ye jini maaw ye fala ye k'u salo k'u bɔ pewu Sikaso kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka maa dɔ ko baara ma ban duguden dɔw bɛ yen olu tun ye bɛnkan ta jamanaden dɔw tun bɛ yen olu ka sɔrɔ tun bɛ nin ko ninnu na min ye maa dɔw bɛ yen olu ye jagokɛlaw ye ko in kun da ka di olu la sanubaw tun bɛ ka kɛ olu kun fala ye ko olu na lafaamuya o la sa k'a daminɛ Sikaso ka taa Zegwa n'o ye RN 7 ye siraba national 7 fala ye bi ko min ye wolomasiri tabaw ye u ye fiɲɛ tigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen na baara ka se k'a sinsin k'u ko don nataw la larawuli de bɛna kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ su ani tile patrouille
parce que yen kɛnɛ in k'a daminɛ kajanana ka na se buguni ma o furanna cogo min u bɛna o ɲɔgɔnna de kɛ sabula o don ko taji mun donna ntɛnɛn tɛmɛnen fala ye u kun y'u fari fila la nka komi olu ɲɛ tɛ armée la armée ɲɛ b'u la u donna u ni convoi cɛ sanfɛ ani duguma k'olu fana bɛɛ lajɛlen ma baara la armée nin baara de b'a bolo Sikaso mara kɛrɛnkɛrɛnnena nin waati na fala ye cɛ min bɛ yen a ko a to a kana fɔ nka a fana bɛ baara la dɛ n y'o de f'i ɲɛna o don ko n ko sɔrɔdasiw ka daga belebeleba fɛn fɛn bɛ yen bi jamana in tilalen don bolofaraw de la dɔw bɛ yen olu bɛ baara la Segu mara la Sikaso kalifalen don dɔ la Kita mara kalifalen don dɔ la Segu mara kalifalen don dɔ la Dɔngɔnɔ mara kalifalen don dɔ la ka taa se san ninnu bɛɛ lajɛlen ma fala ye i ye Toloba ka kuma mɛn kɔsa in na Yusuf Toloba a ko armée bɛ ka min kɛ bi k'a bɛ ka olu wasa a bɛ k'olu lase wa sabula olu tun bɛ nin de nɔfɛ nin kun ka kɛ kuma jan sisan sa olu yɛrɛ bɛ min ɲini nin sinsinni min kɛra ani jɔyɔrɔ minnu sɔrɔlen filɛ nin ye o ka to senna kuda ye yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min na dɔngɔnɔduguw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa Ansongo ayiwa Ansongo an kɔni b'a dɔn min na jɛgɛ fa b'a dɔn fala ye n'i kɔni b'a fɔ Gawo kɛrɛfɛla la ko dugu bɛ yen min ka jɛgɛ ka ca i b'a fɔ Ansongo nka a bɛna kɛ sanu faaba fana ye dɛ an tɛ taa yen an ka préfet lamɛn ko sanu a yera Ansongo dugu dɔ la maa bɛ yen wolomasiri taba ko sa k'u bɛɛ lajɛlen ka waa wɛrɛ u kana to wa olu ta ye fala ye u bɛ k'a tɔmɔ ko tiga de koyi an ka taa yen an ka préfet lamɛn fɔlɔ n'o bɔra yen an bɛ sɔrɔ k'a tɔ ɲɛfɔ maaw ye. C'est interdit. Toute personne qui fera prendre son matériel sera saisi et elle-même elle va faire face à la réglementation en vigueur. Voilà, c'est l'essentiel du message qu'on a passé aux populations. C'est dans leur intérêt, dans l'intérêt du pays que les autorités ont pris cette décision. Merci. Or, wada disgara dada arad mala yiti masi naga da ukusne swa wonno mosa watigel na watig fa aytir kultani fa wurti lukusnis wurti da data awere way tarmasan da hay material nis ada tarmas dagas anti manes afla sazil الشريره donc وين كل تفتي manes ikadit tagel hukuma dabara sa makas voilà merci falay min ye Ansongo préfet a ko ko maa si tɛna se ka to yɔrɔ in na tuguni sɔrɔdasiw de bɛna yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi sabula olu ka sanu yɛrɛ senni ma daminɛ fɔlɔ nin ye u bɛ ka yaala ka mun tɔmɔtɔmɔ nin kɛnɛ in kan ye fala ye maa ma sigi ye duguden dɔw de y'a ye ka boli ka na ɲɛfɔ olu ɲɛna o la sa armée ale ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ kɛnɛ in bonya fɛn fɛn bɛ yen bi maire yɛrɛ welela ka préfet wele ka sɔrɔdasi ɲɛma wele u ka dan tigɛ nin yɔrɔ in na fala ye n tɛ nin kun t'an kɛlen sanutigiya an kun bɛ taa an ka jemeni fa tewu ka na an sigi n'an yɛrɛ ye nka ɲɛmaw ko k'an kana se yen ayiwa an b'a ɲɛ a ko t'u bolo a baara ka se ka sigi sen kan halisa kɔrɔnfɛla kibaruyaw la fala ye min ye Gawo Kidal gouverneur ye n'o ye général de division Alaji Gamu ye kabini nin kalo in tile 25 ale bɛ munumunu salo la a ka sigidaw la min ye agɛlɔku janjo bannen kɔfɛ fala ye dugu min bɛ yen ko barrage a taara barragekaw fana fɛ yen a selen u y'a kunbɛn kosɛbɛ dugudenw ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin a ma ka sɔrɔ ka na sa n'u ka masala gouverneur n'u u kumana da ni da fala ye ɲɛŋwɛ Mamadu n'u ni ɲɔgɔn cɛ a ye bɛɛ lajɛlen lamɛn bɛɛ k'i ka fɛla fɔ degun min bɛ yen bi k'olu fɔ min ye jiko gɛlɛya yelenko gɛlɛya kɛnɛyako gɛlɛya wolomasiri tabaw kɔni bɛ yen k'u lakana o jaru ye kosɛbɛ Elaji Gamu ko sa ko ni Ala sɔnna a ma ko ɲinɛma k'u ka koyi k'ale bolo falen nana fala ye maa min bɛ yen n'o ye baraji dugu in kɔnɔna ye sa ni degun bɛ olu kan a ye donbolo kɛ olu ye ɲɔ ni malo birifini giriman bɔ i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na yen nɛnɛ bɛ ko gilasi u y'o di olu ma fala ye musojɛkulu minnu bɛ yen sa ka se k'olu dɛmɛ 300,000 fara n'o ye 60,000 ye o taara ka di olu ma k'u k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ ka se ka boloma yɛlɛma baaraw kɛ ni o ye gouverneur ko k'a bɛ min ɲini u fɛ o ye bɛn ni kelenya ye cɛfɔ ni kan bɛɛ i n'a fɔ jamana fan taw la a bɛ kɛ cogo min na u ka préfet n'o ye agɛlɔgu préfet Bubakar Aga Barka ale yɛrɛ tun bɛ gouverneur nɔfɛ taama in bɛɛ lajɛlen na a fana y'a yira sa dugudenw na gouverneur nakun ye u ko ye hakilina minnu b'u la u k'a bɛɛ lajɛlen fɔ
baraji ale ko kuncɛli la sa fala ye gouverneur n'u jɛra ka tilelafana dun ɲɔgɔn fɛ yana k'i kɔdɔ u la ka segin ka taga min ye Kidal dugu yɛrɛ kɔnɔna na Elhaji Gamu an b'a fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la an bɛ taa premier ministre nɔfɛ sisan fala ye premier ministre kunun ko ale lasigiden kura minnu nana an ka jamana kɔnɔ a y'u caman bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la a daminɛna ni Laginɛkaw ka Ansumani Kamara ye ale nana ka na foli kɛ premier ministre ye k'a jira k'a fɔ a nana ale kan ka na baara kɛ a kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kɔni k'ale b'a ka so Mali ni Laginɛ ko maa si tɛ se ka fɛn fɔ o la premier ministre yɛrɛ y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a jira a la fana k'a fɔ ko min ye baara min bɛ Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu nana sɔrɔ o ko kɔni daminɛna a mɛnna o tɛ bila ko ye fala ye o kɔfɛ premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye Ngilɛw ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Auguste Mɛki ye fala ye nin kamalen nin bɛ taa yɔrɔ caman sa dɛ awɔ Kamaru gende don a kɔni bɛ taa kɛnɛw kan ɲɛnajɛw ni fɛnw ni bɛ sɔn ka k'an ka maa ye ale na anw bɛ sɔn ka ɲɔgɔn faamu a ko min ye général Abdoulaye Mayiga a b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye Ngilɛw ka maa kofɔlen n'o Auguste Mɛki ye a ko k'olu ka dugu kɔni bɛ to Mali kɛrɛfɛ Bamancawale n'u ka wale kɛlɛli la wa a ka d'ale fana min ye Mali ye u n'u ka jamana k'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka baaraw sigi sen kan baara minnu bɛ se ka mago ɲɛ wa fana k'u bɛna Mali dɛmɛ maa minnu bɛ n'olu bɛ musakaw di ka se ka jamanaw dɛmɛ k'u bɛna baaraw kɛ ko ka Mali dɛmɛ o la premier ministre ko a b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka laseli la ko k'a yira la sa k'a fɔ ko kuntilenna ni taabolo min bɛ Mali bolo k'o falenna fala ye nka waleɲuman dɔn a b'o kɛ kabini Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya waati min ye Ngilɛw ye fala ye olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la koyi pankuru fɔlɔ minnu dira an ma fala ye o fana ye tariku wɛrɛ ye Ngilɛw sen bɛ o la premier ministre y'a fɔ a ɲɛna ko jamanakuntigi ka taaboloba saba ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la malidenw sagokɔrɔ ko malidenw bɛ min fɛ ani maa wɛrɛ kana na ni da don an ka jamana kɛcogo la a y'o fɔ a ye a y'a yira sa k'a fɔ k'a ye nin bɛɛ lajɛlen faamu ni ala sɔnna a ma baarakɛɲɔgɔn bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na cogo min na a fana y'o layidu ta premier ministre ye ale kɔfɛ sa jamana fɔlɔ min bɛ yen n'o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya lakodɔn n'o ye Alimaɲi jamana ye olu ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale fana bisimilara premier ministre fɛ fala ye maa kofɔlen sa ale ye Korina Flinki muso do ale de bilara nin waati in na yɔrɔ Mali ni Alimaɲi maa ti fɛn fɔ maa ye o la sabula olu de an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya lakodɔn jamana bɛɛ lajɛlen ɲɛ a y'a yira sa ko u y'a bila yɔrɔ min na k'ale fana bɛna n'a ta ye wolomasiri ta baw sɛnɛko ka taa se baganmara ale ni jibondon kow ma seko ni dɔnko baaraw k'olu sinsin k'u bɛna o baaraw kɛ premier ministre y'a fɔ a ɲɛna ko jamana in kuntilenna ni taabolo min b'a la o sɛbɛnnen don général d'armée Asimi o ka filɛlaw na fala ye baara bɛ se ka kɛ o kɔnɔna na cogo min na k'u na baara kɛ ten min ye lasigiden muso min fana a y'o bisimila o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fala ye o ye Binetu Rasulu Kariya ye ale ye Senegalikaw n'an ka defu ka ambassadeur lasigiden ale Mali kɔnɔna fala ye muso in a y'a yira sa k'a fɔ Mali ni Senegalikɔ ni fala ye k'an ka drapeau bɛɛ ye kelen ni lolo tɛ wa an ka kalikasiyɛnw n'o ye devise un peuple un but une fois Mali ni Senegal dɔrɔn de fana y'o ye diɲɛ kɔnɔna na koyi ko Senegal ale bɔra Senegal cogo min a nana ka so ten Bamako baara kɔni a na se k'o kɛ premier ministre y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka bonyamasegin kɛ u ye k'a yirala k'a fɔ k'a b'a ka so u ye waleya min kɛ bi n'o ye ka kalo 3 di an ka juraw ma fala ye u ka t'u ka minɛnw cɛ ka na ko ka gouvernement fo o la min ye ɲɔgɔnye in ye ale kun cɛra bonya ani karama o kɔnɔna na maa min nana o kɔfɛ sa o ye Croix Rouge international olu ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Nicolas Lambert ye ale min y'u ka chef de délégation international Croix Rouge Mali la fala ye ale fana nana sabula maa kura don a nana ka na premier ministre fo k'a waleɲuman dɔn san 10 tɛmɛnen na o sera ka baara minnu kɛ ka Mali dɛmɛ Croix Rouge kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛw kɔnɔna na ale ni kɛlɛw kɛnɛw kan ka se ka maaw furakɛ baara min b'u bolo ka se k'olu ɲɛfɔ u ka sigiyɔrɔ minnu bɛ yen bi n'u bɛna olu la kurakura y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ premier ministre ye premier ministre fana ye jamana taabolo ni jamana kɛcogo ni jamana bɛ dabolo min na nin waati in na kuntilenna min b'an ka jamana na premier ministre y'o ɲɛfɔ a ye yaasa baarakɛɲɔgɔnya a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra premier ministre fɛ yen an bɛ taa Kayiba Jabate donna kelen bɔda kelen APDP ye ale bɛ ka nɔnfɔn bɔ fala ye ko Bamakɔ sigi o ti APDP labɔ tuguni o la sa min ye APDP n'ale maaw tɔgɔ la kunnafoniw la kɔlɔsili jɛkuluba ye a ye i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ a n'a ka ɲɛmaaba kununko alamisa ka taa jigin nɛgɛsira o duguba kɔnɔna na n'o ye Kayiba Jabate ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye APDP yɛrɛ ɲɛma n'o ye professeur Mamudu Samaseku ale ka yamaruya kɔnɔna na
Kayi gouverneur général de brigade Moussa Soumaré Tchedjan Sele ale tun bɛ yen min ye Kayi maire ye n'o ye Mahamadu Jalo ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara marabolo ni dugudenw ni dugudentɔnw ka taa fara olu bɛɛ lajɛlen kan baarakɛjɛkulu minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw fo APDP ɲɛmaa a ye foli tanuni kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'olu ka fɛɛrɛ sigi kun ye min ye APDP bɛ se ka surunya dugudenw na cogo min baara minnu bɛ yen n'olu b'olu kɛ Bamakɔ kɔnɔna na a ka walankata sigidaw bɛɛ lajɛlen na a fɔlɔ n'o y'u ka bolofara fɔlɔ ye Fala ye o bɛna kɛ Kayiba Jabatekaw fɛ yen Kayikaw ta so banna pewu maa mun kan ka baara k'a kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen banna pewu wa u bɛna baara daminɛ a ko a nana ka maaw n'o ye professeur Mamadu Samasegu ye k'a nana ka maaw kalifa Kayikaw la k'u kalifa Ala la k'u kalifa kira la Fala ye u ka to sigiɲɔgɔnya la ɲɔgɔn bolo baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na wa u bɛna ɲɛfɔli k'u ɲɛna fana APDP bɛ baara kɛ cogo min o kɔfɛ min ye gouverneur ye ale yɛrɛ APDP maaw fo koyi ka sugandili ka na nin baara in kɛ kuma tɛ min ye APDP ye ale sinsinnen mun kan o ye maaw tɔgɔ la bugunatigɛw sɛbɛnw k'olu la kɔlɔsi ka yiriwali baaraw kɛ min ye général ye a ye APDP fo k'a tanu kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛna baara min kɛ n'o bɛna yɛlɛma don ka se ka fasodenɲumanya waleyaw don Kayikaw la lakanako ta nasira fɛ ani maaw tɔgɔ la sɛbɛnw la kɔlɔsili fɛ a y'u fo o la a y'a ɲini u fɛ fana k'a fɔ k'u ka Kayikaw u ka APDP dɛmɛ yaasa ka baara bɛ se ka ɲɛ a bolo Mahamadu Jalo n'ale ye maire ye a ye a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ APDP nali la u ka jamana kɔnɔna u ka dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ko nin kɔni bɛna dɔ de fara maaw ka bugunatigɛ sɛbɛnw la kɔlɔsili kan APDP gɛrɛlen dugudenw na tan Bamakɔ taa na bɔ olu ma pewu bolofara in olu Kayikaw de ta don u b'a k'u ta ye sini baara mun kan ka k'a kɔnɔ maire a ko k'u tɛna fɔ u jigi kɔ olu ka dɛmɛ n'u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen na wa min ye maanifu tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsili fana u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko nin baara min kɛlen filɛ Kayikaw fɛ nin Fala ye o ye ɲɛbila ye fɔlɔ ka kɛ ni marabolo caman ye APDP b'a fɛ ka nɔnfɔ bɔ yɔrɔ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu ta o fana bɛna sigi sen kan Sikaso ani Moti o y'a kun fɔlɔw ye olu bɛɛ lajɛlen kurunbokɔrɔli baaraw olu de daminɛlen filɛ nin ye ka se k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko APDP ɲɛmaa yɛrɛ ani Kayikaw ye baro sigi kɛ ka ɲɛfɔli k'u ye baara ale kɛcogo ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la APDP ale tɔgɔ la Kayikaw olu fɛ yen Fala an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Fala ye fonɛnɛ y'i kun bɔ fonɛnɛ n'ale y'i kun bɔ ninakili banaw olu fana bɛ kunbɔli baaraw kɛ nin fonɛnɛ daminɛ in na novembre kalo in na kosɛbɛ Fala ye Mali kɔnɔ yan min ye nɛnɛ ye a balila ka wuli min ye maaw ka muraw ye sɔgɔsɔgɔw ani maa minnu bɛ ni ninakili bana gɛlɛn bɛ olu la olu fana tamantaw wulila denmisɛnninw b'a la maakɔrɔw b'a la wa hali baliku yɛrɛ u bɛ k'u niyɔrɔ sɔrɔ nin waati in na nɛnɛ ale doncogo in na koyi maa si tɛ yen ko min kisilen don nin bana ninnu ma Fala ye ka sababuya kɛ min ye nɛnɛ ye n'ale nan'i cogo ka ban taabolo bɛ falen Dr Karim Zerbo ni ale médecin chef ye Yuwarukaw ka dɔgɔtɔrɔso la a ko nin waati laban in na olu ye maa sɛgɛsɛgɛ k'o la kɔlɔsi banako ta nasira fɛ Fala ye k'u y'a ye k'a fɔ ko ninakili bana gɛlɛnw kɔni bɛ ka ye min ye a la gɛlɛmanbaw ye sa o ye olu ye a ko sa ko nin ko in bɛ se ka ɲɛfɔ koyi sabula nin waati in na nɛɛma ale dalen don ko yaasa ka se ka dɔ b'o la sa dɔgɔtɔrɔ ko maaw ka mun k'u taala ye Fala ye o ye ka kɔn ka se ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ yaasa maa minnu bɛ yen bi n'u olu si b'a daminɛ san 2 la ka taa san 5 la k'an ka fini girimanw ɲini ka don olu la maakɔrɔ n'o ye anw ye personnes âgées ko hakili to an fana na Fala ye k'an fana ka bila yɔrɔ min ni funteni bɛ se ka kɛ yen an fari kalama an ka to an kan minnu bɛ yen ni fogofogobanaw bɛ olu la ale ni asthme k'olu fana an kana ɲinɛ olu kɔ
ko maa si kana da i yɛrɛ la fiyewu k'a fɔ ko fiɲɛ fɛgɛfɛgɛmani min filɛ ka ci nin ye k'i b'i yɛrɛ t'o bolo ko sabula ko e farikolo bi se ko min filɛ nin ye ko o man ɲi k'an k'an yɛrɛ kɔlɔsi disi yanfanw situlu ni tulobaganw ni a n'a tɔw fala ye an k'o cɛ ka kɛ denmisɛnw nun kɔnɔ k'u la kɔlɔsi gɔngɔnjugu ninnu ma ale ni furaw sumaya ninnu ma a ko min yɛrɛ kɔni ka jugu pewu o ye ka maaw to yen k'u da fiɲɛ na ten ko nin waati ko funteni tɛ nɛnɛ don k'an bɛ to kɛnɛma ten k'o fiɲɛ fana k'o man ɲi kosɛbɛ wa a fana bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ ye min bɛ se ka bana wɛrɛ bila maaw la sabula maaw farikolo tɛ kelen ye dɔw bɛ se k'a kɛ k'a ɲɛ nka dɔw bɛ olu tɛ se k'a kɛ a ko min ye nɛnɛ barika bonyanen min filɛ nin dɔ de bɛna fara a kan kalo nataw kɔnɔna fala ye ka kɛɲɛ ni nin ye sa fo ka taa se janvier kalo masurunan ma ko min ye nɛnɛ kɔni barika bɛna bonya o la sa maaw k'u hakili to maakɔrɔw ani denmisɛnninw na waati in na fana u kana ɲinɛ fiyewu ka ji d'u ma ji o bɛ se ka u kisi kosɛbɛ wa min ye mɔbaninw ye denmisɛnninw n'u bɛ taa kalanso la fala ye k'u mun tulu la ka ɲɛ ka fini giriman d'u la susɛtiw ni ganw bɛ k'olu don u bolo la k'o bɛɛ lajɛlen ka fisa yaasa u fari bɛ se ka to a cogo la cogo min na musow k'u hakili to denmisɛnw na fala ye kosɛbɛ sabula fiɲɛ in ale ni nɛnɛ in a barika a bɛna bonya san kalo nataw kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen denmisɛnw ka se ka dege cɛfɔ ni kanbɛ baaraw kɔnɔna na min ye sigikafɔw olu ɲɛnabɔliko sokɔnɔna na ka se k'u ka togodala kɛlɛw k'olu ban o kɛra barosigi ye san ani tomiyan kɔnɔna na min ye maa 50 ɲɔgɔnna olu kɔni nana sa ka bɔ nin komini 2 kɔnɔna na kalo in tile 26 baaraw daminɛna k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ ni dabali de ɲini sa yaasa musaka bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka se ka baara ninnu kɛ jɛrɛjɛkulu ninnu kɔni nana se ka hakilinaw d'u ma minnu sen bɛ nin baara ninnu na u yɛrɛ ka se ka kɛ ka u ka baaraw kɛ cogo min na min ye bɛn ni kelenya sinsinni ye tile 3 baara in ale musaka bɔra jɛkulu min yɔrɔ sa o ye projet jigitigiw ye LVTC ale ni Suisse Intercontinental olu de kɛlen don k'u sigi ka kɛ ni biro min sigilen don yelen tɔgɔ la Sangaw olu fɛ yen Bankas fala ye yaasa ka se ka dugudenw gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u tin no ɲɔgɔn na ka bɛn ni kelenya k'o sabati Sulakandakaw olu ka denmisɛnninw n'o ye Sulakanda ye na ale yɛrɛ bɛ Dimbal commune kɔnɔna na olu ye baarita de sigi se ale k'an wele n ko ne ka n se wala e tigɛ mɛnɛ na dɛ fala ye e dun tigɛra koro minɛ wula somaw dun bɛ na duman dun dɛ ko nin kalo in tile 24 fala ye sifinw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Dimbal commune kɔnɔna na kuma tɛ Sulakandakaw fɛ yen ɲɛnajɛ min kun do sa o ye baarita ye dɔngɔnɔw kɔni b'o dɔn kosɛbɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 waati an kabaro gende damaw yɛlɛla gende ka fala ye k'an fari filɛ ɲɔgɔn na min ye baara in ye an ma se b'a ta han maa min dasira an m'olu kuma fɔ an ko bɛɛ sera an ye enveloppe nin don bɛɛ bolo k'a yira sa k'a fɔ a kɛkun ye min ye dugudenw tin ka don ɲɔgɔn na bɛn ni kelenya ka sinsin sigida la ko baara in ko a kɛkun ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye san wɛrɛ ta k'Ala k'o yira na nka ɲɛmaaw ko n'a ma ɲɛ ko nin bɛ se ka tin don maaw ni ɲɔgɔn cɛ fala ye ka cɛfɔ ni kanbɛ don dugudenw bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na ko k'a lajɛ a bɛ se ka sigi cogo min na ka ɲɛ n'an bɔra yen an bɛna Bamako pankurujigi kɛnɛ kɛrɛfɛla la an bɛ taa ye min ye bololabaarakɛlaw olu tɔgɔla don belebele ta k'o durunna o baaraw daminɛna kunungo premier ministre ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye expo kɛnɛ kan ye sa Bamako pankurujigi kɛnɛ kɛrɛfɛla a b'a fɔ o ma ko feba kɛnɛ fala ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye musée ale ye sinikɛnɛ ye a tɛ f'i kɔ ni Ala sɔnna a ma minisiri min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko ni dunanjigisogow kunna u ye u da don fɛn na ka ɲɛfɔli kɛ fala ye maaw ye min ye nin bololabaarakɛla ninnu jɔyɔrɔ ye an ka jamana sɔrɔko la bi ko a ma taa 40 na sabula an ka jamana kɔnɔna na bi maa 40 kɛmɛ sara maa 40 de bɛ baara in kɛ min ye 24 buruburu 4 u jɔyɔrɔ ye jamana bɛ musaka minnu yɛrɛ makara a yɛrɛ ka kɔnɔna na yan min ye nin baara in ye n'a sera ka sinsin n'o ye bololabaara ye a taabolo sira bɛɛ lajɛlen k'a ka ɲi kosɛbɛ maa 5000 ɲɔgɔnna u sigilen don k'o de kɔnɔ kɛnɛ in kan yen tile 10 o kɔnɔna na min ye Mali Burkina Niger olu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen nalen Marokokaw k'olu bɛna an dege katakatani dilancogo la hanfala ye katakatani min bɛna dilan zen ko zen ta tɛ électronique ye Marokokaw nanen n'o ye o fana bɛ ye kɛnɛ kan nka bi sɔgɔmada in na baara wɛrɛ bɛ yen Famara b'o kɛnɛ kan nka kunungo baara dayɛlɛli la a ye jaa min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Ka bonya
di an ka jamanakuntigi ma bololabaarakɛlaw tɔgɔla kɛnɛba Siama Tako 5nan sigira AES jamanaw ka ɲɛta ani bɛn ni keleya sinsin bere ka sɛmɛ bololabaara ni seko ni dɔnko la. Suguba in dayɛlɛli kɛra kɛnɛba ye bololabaarakɛlaw ka jɛkulu n'u dɛmɛbagaw, bololabaarakɛlaw ka minisiri ka fara minisiri camanw kan, Niger ni Burkina bololabaara minisiriw, Maroko jamana fo ka taa se maaba welelen camanw ma. Kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana premier ministre bolo. N'an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la son excellence le général d'armée Assimi Goïta, ma k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. San daminɛ an bɛɛ miiri b'a la k'a fɔ a ye yamaruya ta k'a fɔ ko 2025 o consacrelen bɛ seko ni dɔnko, o kɛ seko ni dɔnko san ye. Et puis 1er janvier, je crois qu'il y a quand vraiment an ka Mali artisan bɛɛ lajɛlen fo ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ culture kɔnɔna la, ko a wuli ka jɔ a ma dogo mɔgɔ si la. Mais a ka ca Ala fɛ et que laɲini fɛn fɛn b'an kɔnɔ n'o ye o exprimé kɛra Assise nationale de la refondation kɔnɔna la, laɲini si tɛ se ka sabati ni bɛn ni keleya n'an yɛrɛ ma ɲɔgɔn faamuya ka an ka jamana kɔnɔna la. Vraiment donc an bɛ wele bila aw ma kosɛbɛ, vraiment hali bi an k'an jija an k'an cɛsiri et que Mali kelen tɛ, bi bi in na an bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna la n'o ye AES et que an bɛ cɛsiri min na an bɛ wuli ka jɔ min na ka kan an bɛ se ka baara fɛn fɛn kɛ pour que Burkina ni Niger ani Mali population an bɛ ka kɛ kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. O de y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ saba ka laɲini. Je crois que o fana la artisan jɔyɔrɔ b'o la kosɛbɛ. Ɲinan Siama kɛra wagati min kɔnɔ a kɛra Siama spécial ye. Spécial fo fɛn fila. Fɔlɔ général d'armée Assimi Goïta n'o y'an ka jamanakuntigi ye. Ale y'a fɔ ko ka ɲinan san di artisanw ma, ka ɲinan kɛ artisanw ka san ye. Général de division Abdoulaye Maïga n'o y'an ka ministre ye, ale y'an instruit pour que san bɛɛ an ka baara kɛ jamana artisanat bɛ se ka a cogo la cogo min na. Donc an y'o bolo ɲɔgɔnma de kɛ an ni APCM k'a yira k'a fɔ n'an jɛnna n'an y'an bolo ɲɔgɔnma n'an ye baara kɛ, jamanakuntigi ko a ka kuma la a ko la promotion accrue des talents ko ka seko ni dɔnko yira ko k'o don ba la an ka segin a kɔrɔ la an ka k'an yɛrɛ ye. Ne hakili la an b'o kɛnɛ de kan. U ko ma kunun ko artisan 1,100 ɲɔgɔnna de bɛ kɛnɛ in kan bi. U bɔra jamana 16 la. U ko ma fana ko mɔgɔ minnu kan ka na 500,000, plus de 500,000 visiteurs qui sont attendus. U b'a yira k'a fɔ o ye koba ye. Siama Tako 5nan in kɛnɛ kan febaki jɔ a fiyɛba minɛnen bɛ k'a fa tewu Mali, Burkina Faso, Niger, Maroko jamana minɛnw dasilen bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen dilanna an yɛrɛw ka bololabaarakɛlaw fɛ. O mun b'a sɛbɛntiya ko bololabaara sira fɛ dɔnniya siya bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana kɔnɔdenw na bi dɔnko minnu bɛ se ka taa n'an ye diɲɛ fan 14 kɔnɔ. Alors an bɛ se k'a fɔ ko an nana caman yan yɔrɔ la komi o y'a kɛ Burkina ni Niger kɛ pays d'invité d'honneur ye. An nana caman komi a y'a fɔ cogo min na an na mɔgɔ 100 ni kɔ ka na Burkina ka kɛwalew yira aw la. Burkina bɛ coton cultivé an y'a chaîne bɛɛ le kɛ ten ka na d'aw ma. Voilà o y'an ka coton bɔ k'a parati an y'a parati k'a kɛ fil ye. O ye fil ninnu coloré a bɛ se ka kɛ fani ye ne yɛrɛ b'o dɔ le la ten. An ka traditionnel dɔ le bɛ n kan na ten. An y'a ale le kɛ yan yɔrɔ la traditionnel ye a samaraw bɛɛ bɛ yen. An nana ka na yira la an ka artisan o bɛ se ka baara kɛ cogo min na n'o bolo ye. Numu o b'olu le wele ko forgeron an ka artisan no o ye nin kɛ o bolo la le. Bronze fana ye nin ye o y'o fana transformé. Donc an nana bi ka na Burkina ka richesse le yira aw la. N'i ye Segu ta k'a jateminɛ an ka branche d'activité bɛɛ lajɛlen b'an fɛ yan nɔ nka Segu n'a donko dɔ ye an ka fɛnw bayɛlɛmali ye. N'i y'a ta kɔɔri la kɔɔri k'a ta paratali la komi yɛrɛ ɲɛ b'a la kabi kɔɔri mugu a siɲɛnen a siɲɛbali kɔɔri paratalen k'a yɛlɛma k'a kɛ fini ye k'a kɛ bɔgɔlan ye k'a kɛ an ka faso dalifiniw ye. N'i ye nin tapi da la i tɛna fɔ Marokɛnw ta don. Nin ye sagasi de kɛlen ye tapi ye duguma yan nɔ. Donc n'u b'a fɔ tapi à nœud. Mali kɔnɔ o dayɔrɔ foyi tɛ yen nɔ. Segu tɛ o centre tɔgɔ ye ko Ɲeleni. Kɛnɛ in kan minisiriw ni maaba walelenw ye munumunu salo kɛ gaw kɔrɔ ka t'u ɲɛ da an bololabaarakɛlaw bolonɔw kan. Suguba in bɛ to sen na fo décembre kalo tile 7 nata ye. Ala ye Siama ale ye tile 10 ye k'a daminɛ kunungo la sa
fo décembre kalo tile 7 maaw bɛ na kɛ kɛnɛ kan ye sɔgɔmada in na baro sigi dɔ bɛ yen n'ala sɔnna ma famara mana na maaw na se ka o fana sɔrɔ an bɛ taa Brésilkaw fɛ yen an ka minisiri kɔrɔ n'o ye imamu Umaru Jara ye ale bɛ taamana Brésilkaw fɛ yen a bɛ waati damadɔ bɔ kununko jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ dira n'o o ye premium ayitagi ye u b'a fɔ ma ko award 2025 o kɛra ale yɛrɛ ɲɛna kununko min ye Sao Paulokaw ka maire olu ye o baara in sigi sen kan a ko a nisɔndiyalenba b'a ka foli ta ka ɲɛsin u ma min ye kɛnɛ in sigiliko hukumu kɔnɔna na ale yɛrɛ ka hakilinaw n'a ka taabolo bɛ tali kɛ nin na kuma tɛ kunnafoni di ta na sira fɛ yaasa ka se ka dugudenw k'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na min ye imamu Umaru Jara ye a ko a ye kuma ta kɛnɛ ka ye fala ye Mali yɛrɛ ale yɛrɛ ye min faamuya Mali ka ko la a so ministre délégué la a tun bɛ baara kɛ cogo min a ka kuma ye tali kɛ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko AES ko hakilina bɛ Mali la ale ni Burkina ni Niger ninnu na a y'olu ɲɛfɔ adamadenw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma hinɛ ko ta nasira fɛ ani fana ale y'i sinsin min kan kosɛbɛ a yɛrɛ ye baara minnu kɛ k'a to ministre délégué la n'o ye ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ degun kɔnɔna na u bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya joona ka se ka yiriwali baaraw kɛ k'a y'o ɲɛfɔ cɛncɛn fo ka jamanaw bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na bɛ n'a sɔrɔ waati ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛmɛ bɛ se ka ta ka d'u ma cogo di ani u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo di ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye jɛrɛ kɛnɛ in kɔni ye a ko a diyara ye kosɛbɛ ale ka ye a kɛnɛ kan wa u y'a to fana a ka kuma ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali ale ni AES jamanaw bɛ cogo min na bi baara mun bɛ u bolo ka se ka sigi sen kan wa a y'a ŋaniya fana k'a fɔ o kuma ɲɔgɔnya kelen ka se ka don u ni jamanaw tɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye cɛncɛn fo ka jamanaw ye ka kɛ ni wulikajɔ ni cɛsiri ye Sao Paulo maire yɛrɛ ye min fɔ ka se ka kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ Bamancawale n'u ka wale kɛlɛli ale ni jamanaw cɛsiri ɲɛ bɛ baara bɛ se ka sigi cogo min na Bamakɔ yan min ye maison de aji ye n'o ye hiji tagalaw ka so ye fala ye baara ka taa maaw tɔgɔ sɛbɛn yaasa ka taa hiji taga la a ko a dayɛlɛla min ye Ibrahim Jawara ale tun b'a kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ an balimaw ni anw ye maison de aji la bi tagata duyaba in na novembre kalo tile 25 don 2025 nin cakɛdaba in maison de aji a ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise ani Mali agence de voyage bi u ye kunnafonidilaw wele bi journaliste ka taa maison de aji la sɔgɔmada in na cogoya min na plateforme ale ye cakɛminɛn ye min ni subahana mansin don ijiden tɔgɔ bɛ sɛbɛn a sanfɛ ka taa ni ka taa présenter an na o tɛmɛnen kɔfɛ ka lancement ba kɛ 2026 hiji alhamdulilayi o lancement ko don awɔ an balimaw fɛn min ye tɔgɔ sɛbɛn ye o daminɛna a mɛnna nin subahana mansin fana plateforme baara bɛ ka kan kabi waati jan nka o n'a ta bɛɛ bi directeur ba ani agent de voyage u y'an wele ka taa yira n na maa hakɛ min tɔgɔ sɛbɛnna plateforme sanfɛ subahana mansin ka t'o présenter an n'an balimaw bi tagata duyaba in na le 25 novembre 2025. Et maintenant, tout ce que nous voulons maintenant, que le média aussi contribue avec nous pour sensibiliser les pèlerins maliens. Vous voyez que vraiment on a un très faible taux d'inscription. Sur 11 323, on a 3 094 à l'heure actuelle. Donc c'est vraiment, le taux est très faible. Donc vraiment, on compte sur les médias, compte sur nos amis de la presse pour sensibiliser les pèlerins maliens. Et le Hajj et de l'anticipation, on est la plateforme de la digitalisation qui sort vite pour s'inscrire. Voilà, parce que la date limite, c'est le 31 décembre 2025. nin kɛnɛ in kan sa Mali agent de voyage an y'u caman ye nin kɛnɛ in kan alhamdulilayi maison de aji mɔgɔw fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan ka fara ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kan Dr Abdul Fatah Sise. Plateforme ye jumɛn de ye o ye bɔlɔlɔsira ye i bɛ se k'i ka pèlerin tɔgɔ sɛbɛn o ye n'i sera ka min sɛbɛn plateforme kan pèlerin yɛrɛ o de ye i ka hijira hakɛ ye donc o baara in de daminɛna bi a daminɛna a mɛnna a kun filanan de ye bi ye donc o daminɛna agence kun bɛ yan a bɛ kɛ cogo min na a bɛ ɲɛ yira mɔgɔ la k'a fɔ ko a daminɛna ka ɲini an ka presse fana fɛ bɛɛ ka fara an kan pour que an ka se k'an ka hijidenw kunnafoni an ka se k'an ka hijidenw sensibiliser pour que u ka bɔ joona u ka taa u tɔgɔ sɛbɛn donc parce que n'i ma i tɔgɔ sɛbɛn ka waati bɛ ka taa joona waati ba t'an bolo tuguni 31 décembre min fɔra o de y'an ka date limite ye donc o date in fo bɛɛ ka baara kɛ pour que nin waati in b'a sɔrɔ déjà an tilala an ka inscription na donc plateforme dayɛlɛla inscription dayɛlɛla hijidenw ka bɔ joona u k'u tɔgɔ sɛbɛn. an balimaw plateforme ale ye subahana mansin de ye a k'a dɔn k'a fɔ hijidenw tɔgɔ de bɛ sɛbɛn a sanfɛ fɔlɔ u tun bɛ kota tila Mali ka hijiden
batan sabani kɛmɛ sabani kɔ u tun b'a tila fɔlɔ de agence ni ɲɔgɔn cɛ nin y'o bannen pewu plateforme de bɛ subahana mansin n'i ye maa min sɔrɔ ejiden i bɛ taa tɔgɔ sɛbɛn a sanfɛ jɛlenya dan don. jamana min don n'an bɛ taa hiji kɛ yen diɲɛ bɛɛ ka kan na mali dɔrɔn tɛ u ka sariyaw fana tɛ bila mali dɔrɔn kama donc hukumu kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ u ka sabali u ka n'u tɔgɔw sɛbɛn ni hiji ŋaniya bɛ maa min na i ka k'i kari tɔgɔ sɛbɛn na pour que i tɔgɔ ka se ka don plateforme min na ka d'a kan n'i tɔgɔ ma don a don waati kɔfɛ hali ni wulila wari b'i bolo a ka di agence tigi a ka taa n'i ye i b'a sɔrɔ solution tɛ yen ka se ka taa ɲinan ta la n'o ye 2026 ye. an balimaw nin kɛnɛ in ka sa agent de voyage mɔgɔw y'a yirana k'a fɔ plateforme subahana mansin nalen cogoya min na hijidun tɔgɔ ka se ka sɛbɛn a kan a ye lafiyaba lase hiji ma ani ka hiji jɛya pewu ka namara bɛɛ bɔ a la a bɛɛ ye kɛnɛkanko de n'i ye maa min sɔrɔ i b'a tɔgɔ sɛbɛn mansin sanfɛ bɛɛ ɲɛ b'a la mali fan bɛɛ fɛ alihamudulilayi. n'an ko hijiden ma k'a fɔ a ye bɔ u kana miiri k'a fɔ ko a bɛɛ ye wariko ye mɔgɔ de fɔlɔ i ka n'i tɔgɔ sɛbɛn ni wari sara tuma sera o fana bɛ b'i ye mais tant que n'i ma tɔgɔ sɛbɛn waati la hali ni wari sara tuma sera e bɛ taa sara tɔgɔ jumɛn na wala o de ye kuma ye sinon an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ gɛlɛya min b'an kan dɔrɔn hijidenw ka bɔ parce que d'habitude mɔgɔw ka laɲini kun ye min ye ni sunkalo ji min na u b'a fɔ k'an bɛ taa o bɔra hijiko la a bɛ kɛ minnu ka jamana kɔnɔ olu de nana ni nin sariya ye ka hiji bɛɛ lajɛlen labɛn yanni sunkalo yɛrɛ cɛ donc o gɛlɛya de b'an kan fo que mɔgɔw ka faamuya sɔrɔ la. o tuma an bɛ dugawu kɛ sa nin plateforme ba in subahana mansin min n'a nalen filɛ nin maison de aji la an bɛ dugawu kɛ ala k'a baaraw sabati k'a jidi ɲɛmɔgɔba yɛrɛ dr abdul fatah sise an b'a fo ni ka waliman dɔn a ka wulikajɔ la cogoya min na mali hiji ka taa ɲɛ inshallah. K'a ɲini an ka hiji baarakɛlaw ye min agence fana ye bɛɛ k'i cɛsiri pour que ka se ka nin kunnafoni di hijidenw ma u ka bɔ joona u k'u tɔgɔ sɛbɛn n'an y'an tɔgɔ sɛbɛn bɛɛ ɲɛ b'a la i sera ka hakɛ min sɛbɛn plateforme la o de y'i ka kota ye o de y'i ka hijida hakɛ ye min bɛ d'i ma donc o baara ninnu de daminɛna alhamdulilahi rabbil alamin baara ninnu a b'a to fana an bɛ an ka baara nɔgɔya an yɛrɛ bolo baara bɛ nɔgɔya an ka partenaire fana bolo min bɛ an dɛmɛ nin baara ninnu bɛ min ye ministère de haji a b'a baara fana nɔgɔya hijidan fana bolo parce que a b'a to hijiden bɛ bɔ joona a b'a tɔgɔ sɛbɛn fɛn o fɛn min kan ka kɛ a b'a bɛɛ ɲɛdɔn a bɛ se ka fɔ a ye a b'a faamu a bɛ se ka a ka hiji yɛrɛ faamu k'a sɔrɔ waati b'a bolo min b'a to a bɛ nin bɛɛ kalan ka faamu donc min b'an bolo dɔrɔn k'a fɔ an ka hijidenw ye bi bi na u bɛ ka bɔ joona 31 décembre o y'an ka date limite ye. aw ni ci aw ni baraji aw balimakɛ don ibrahim jawara assalamu alaikum. ayiwa falayi hiji taga kɔni yɛlɛma donna la an bɛ dugawu kɛ sa ala ka baara timɛko ɲuman nɔgɔya agent de voyage bɛɛ lajɛlen ye nin y'a siɲɛ naaninan ye ka dɛmɛ ta ka don maaw ma maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye u bɛ se ka furakɛli kɛ cogo min na mali kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso la haramɛdi ale jɛkulu ka baara naaninan o kɛra kununko CICB kɔnɔna na a yɛrɛ se ka fɔ ko maa 3,500,000 olu kɔni sera ka u tɔgɔ sɛbɛn bi bi in na sɛbɛn bɛ olu bolo min ye 485,000 ye olu kɔni sera ka furakɛli sɔrɔ fu la an ka jamana kɔnɔ baara in k'a kan ka sinsin président an y'a fɔ cogo min bi sɔgɔmada in na ale bɛ kulukorokaw fɛ yen EMIA n'o ye an ka sɔrɔdasi cɛw ka kalanso ye o bɔko 47nan baaraw bɛ ka kɛ EMIA kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yirala sa k'a fɔ ko min ye ɲinanta in ye fala ye bolofara b'a kan sabula a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw olu ka san 2021 o yɛlɛma min donna sa kabini fangadaraki kɛra ka na se nin waati ma o ye miirina kura minnu ta a bɛna tali kɛ o kɔnɔna na jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ AES kɔnɔna na fala ye ɲɛbila baaraw olu bɛ k'o kɛ wagadugukaw fɛ yen ka kɛrɛnkɛrɛn u ka jɛkulu belebeleba tako filanan ye min kɛra Nizɛrikaw fɛ yen juillet kalo tɛmɛnen salongo ɲinanta bɛna kɛ Bamakɔ fala ye jamanakuntigi bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kalo décembre kalo tile 22 ka taa se tile 23 ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara minnu kɛra san kelen kɔnɔna na Asimi fɛ kalo 5 baara bolodali bɔlen a ma ka se ka mɔnabɔ kɛ baara minnu kɛra Asimi bɛna na olu kimɛlu baaraw kɛ hakili a bereni a bɛna ta ka di Burkinakaw ka dan kelen ma n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye fala ye ko Omar Sisoko Embalo kibaruyaw y'a yira sa k'a kɔni taara pankuru dɔ la kunu Côte d'Ivoire tɔgɔ la pankuru k'i kunda Senegalikaw fɛ yen kan yaasa ka se ka bɔ dugu in yɛrɛ kɔnɔna na pewu o waati kelen na sa général min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Horta Tam ale kɔni taara ka kɛ furanjɛla fanga ɲɛmaa ye sɔrɔdasiw ka hukumu kɔnɔna na san kelen k'a kan ka baara in ale bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye dugu ye a bɛ se ka basigi cogo min na Marokokaw fɛ yen olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye B6 ye
ale y'a yira sa k'a fɔ ko u ye wuli ka jɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'u ka sɔrɔdasiw ka bolofara dɔ bɛ yen ka ɲɛsin u ka renseignement maaw ma sa ka drogue feere yɔrɔ belebeleba dɔ k'u tɛgɛ da o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye cannabis ye ale kɔni kun dogolen don kosɛbɛ sikanama 8 tɛgɛ sira ka don kan min ye cannabis ale tɔni 16 o de sɔrɔla wari bɛ taa bɛn sa u ka diramu wari ale $2 ani tilancɛ ma fala ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa u bɛɛ lajɛlen minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ senna yaasa maa minnu bɛ nin ko in kɔrɔla la u bɛ se ka dɔn cogo min na guerre min bɛ Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ Vladimir Poutine y'a yira sa k'a fɔ Moscoukaw fɛ yen ko min ye olu ye u bɛna kɛlɛ jɔ min ye Ukraine kɔnɔna na u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen ko n'olu kɔni minɛ olu bɛna olu labɔ dɔɔni dɔɔni Russie yɛrɛ kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye yɔrɔ caman u y'olu sɔrɔ wa u tɛna bɔ olu dugu kɔnɔna na tuguni olu bɛ t'u ka bolo kan ka se k'u ka jamana ale baaraw kɛ o kɔnɔna na bɛnkan min kan ka sɔrɔ ni Trump y'a kuma fɔ k'a na danganamaya bɛɛ lajɛlen ye ale Vladimir Putin ka hakilina ye min ye o ye o ko la nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka juma timɛko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma min y'an ka jamanaw ye Ala k'olu kɔlɔsuma sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45